minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ folen don ka da u ka wagatiw cogoya kan a y'aw bisimila bi an ka jɛmukan kɛnɛ kan kura ye jɛmukan minnu na an bɛ wele bila an ka mɔgɔw caman olu ma minnu bɛ na an bɛ masala fɛn caman olu kan kɛrɛnkɛrɛnnen la sujet d'actualité o kama bi an ni mɔgɔ minnu don mɔgɔ dogolenw tɛ ka da kan u ye siɲɛ dama dama kɛ an ka plateau kan an ni u kumara fɛn caman kan ni o ye kulu min o de ye CESTOM maaw ye CESTOM min an ni u masala siɲɛ caman na u nakun na u ye ɲɛfɔli caman kɛ an ye ka da kan u ye a yira k'a fɔ Orange Mali kɔnɔna la travailleur temporaire minnu bɛ yen nɔ olu dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye k'u ka kulu tɔgɔ da CESTOM na u ka kulu sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ k'a yira de k'a fɔ sariya sɔsɔ dɔw de kɔni kɛra u la min na u bɛ k'u ka hakɛw ɲini an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka jamana sariyatigiw yɔrɔ ni maa minnu ye an ka jɛmukan tɛmɛnenw lajɛ an b'a jigiya k'a fɔ olu ye faamuya caman sɔrɔ a la o kama bi an n'u bɛna masala kura ye ka d'a kan procès wagatiw bɛ ka surunya ka ɲɛfɔli kɛ hali bi ka hakililajigi kɛ hali bi walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ o ko o kɔnɔna la. Je continue. O la an ka invité o la ok o la an bɛna kuma di an ka invité ma hali n'a sɔrɔla mɔgɔ dogolen tɛ nka u ka foli di an lamɛnbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka d'a ka foli o ye an taabolo kɔrɔba ye min yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ o la an bɛ kuma daminɛ ɲɔgɔn fɛ monsieur Samake. Madame, bonsoir. Oui, bonsoir. Merci la. An bɛ Mali kunnafoni fo kosɛbɛ. N b'aw auditeurs bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ ye Samake Famusa. Ok, monsieur Famusa Samake, i bisimila. An bɛ taa an ka maafilalanw fan fɛ monsieur Dugure. I ni ɲantuma. La Mariam. An b'i fo. Mali kunnafoni lamɛnkɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. K'a ka ɲɛmɔgɔw fo monsieur Diallo. Voilà, ne tɔgɔ Hamid Dukure. Hamid Dukure. Voilà. Faamuyalikɛlaw la i fana i b'i bisimila an ka plateau sanfɛ. An bɛ taa an ka maa sabanan fan fɛ monsieur Bagayogo. Oui, Mariam i ni wula. Nse sɔgɔma. Ne tɔgɔ ye Mati Bagayogo. Mati Bagayogo. Donc an bɛ aw ka Mali kunnafoni TV mɔgɔ connecté bɛ bɔlɔlɔ kan k'an lajɛ sisan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Foli jara an ye an ka invité bɔla k'u présenter an b'a dɔn k'a fɔ caman tɔgɔ tora kɔnɔ i n'a fɔ a tora ne yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na ka d'a kan nin bɛ kɛ u siɲɛ sabanan an ka plateau sanfɛ ɲɔni an ka don an ka bi ɲininkaliw kɔnɔna la hakililajigi fitinin ka d'a kan u ka tɛmɛliw la u y'u da don fɛn caman na min ye u bilali hukumu kɔnɔna a nana sira minnu fɛ u ye sira minnu tɔgɔma fo ka taga se an ka jamana sariyatigi olu ma u ye u da don o la an bɛ taa kuma di monsieur Mati ma a ka ɲɛfɔli fitinin kɛ an ye o la hakililajigida hali bi monsieur Bagayogo on y va. D'accord, Mariam i ka kuma diyara n ye. Tout d'abord n bɛ an ka CESTOM mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo m'an ka tɔndenw fo mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen b'an na Mali kunnafoni TV kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Mariam i ka ɲininkali diyara n ye. Mariam n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ c'est à dire que anw Orange ye sariya sɔsɔ o ma da sariya sɔsɔ ma Orange y'a yira k'a fɔ ko olu mako foyi tɛ Mali sariya la. Mariam an ka jɛkulu in kɔnɔna la an ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 51 Orange ye mɔgɔ min bila mais o ye mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka taa ni dossier ye tribunal la n'o tɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Mariam direction kura min nana 2022 n'o bɛ Orange kunna sisan ka se fo bi ma Mariam u ye mɔgɔ min bila ka bɔ baara la a caman ma kɛ sariya kɔnɔ dɛ bon n'i ko k'i b'a mɔgɔw yɛrɛ ta k'a lajɛ Mariam a bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 1000 donc 1000 personnes bon n'i y'o mɔgɔ 1000 ta k'a lajɛ Mariam i b'a ye denbayatigiw de b'u la Mariam furumusow de b'u la Mariam n'i ye Mali dun ta k'a lajɛ Mali yɛrɛ société yɛrɛ sigi cogo la i b'a ye n'i bɛ baara la i ka sara ti n'i ka denbaya dɔrɔn i ka sara i somɔgɔw bɛ dɔ dun a la i nimanaw bɛ dɔ dun wa hali terisiraw fɛ bɛɛ bɛ dɔ dun bon ni e ye mɔgɔ 1000 ɲɔgɔn na bolo bɔ baara la o cogo la a ma kɛ sariya kɔnɔ Mariam i bɛ ka fantanya de kolokolo jamana kɔnɔ donc an b'a bisigiya bi nin kɛnɛ in kan k'a fɔ Orange bɛ ka fantanya de kolokolo Mali kɔnɔ
Donc an bɛ wele bila Mali autorité ma k'a f'u ɲɛna Orange bɛ ka fantanya min kolokolo Mali kɔnɔ n'o ye dutigiw gɛnni ye ka bɔ baara la. Mariam, jamana kuntigi yɛrɛ ka ko in ta n'a bolo fila ye ka sɛgɛsɛgɛli guwan Orange kɔnɔna la k'a dɔn ko min bɛ yen an b'o de laɲini bi. Faamuyali sɔrɔla o la monsieur Bagayoko. An bɛ taa monsieur Samake fan fɛ. A ka tɛmɛ la ye a ka datiw fɔ minnu yɛrɛ la an bɔra ka kunnafoniyaw sɔrɔ kɔfɛlaw la tuguni ko fɛn min procès date repoussera tuguni. An donna janvier la. Procès dɔw kɔni date bilala fɔ le 27 janvier la. A kɔni sera ka ban sitigi fɛ yani février. An bɛ fɛ ka dɔn aw yɛrɛ ye sentiment jumɛn bɛ aw la o ko la. Mariam, sentiment min b'anw na ni procès in na c'est un sentiment de confiance. Mariam, an y'o de fɔ. Don kama an bɛ wuli ni nin ko in na ko ninnu ye nalomaw ye n'o ye lahala dɔ k'u b'aw bɛɛ kɛ foyi tɛ bɔ a la. An bɛna o de yira u la k'a fɔ aujourd'hui an b'a yira u la k'a fɔ sariya bɛ Mali kɔnɔ, an b'a yira u la k'a fɔ justice bɛ Mali kɔnɔ. Mati y'a d'a ma ka kuma min na n bɛna dɔɔni walawala dɔɔni Mati ta la. Mɔgɔ fɔlɔ minnu gɛnna mɔgɔ 84 n'u gɛn ka SMS dɔrɔn c'u ma k'u gɛn SMS gansan u y'olu lajɔ a fɔr'olu ɲɛna k'olu kan'u yɛrɛ sɛgɛn ko aw bɛ taa ni nin ye fanga la fosi tɛ bɔ a la wa nin tɛ taa yɔrɔ si. K'a f'u ɲɛna parce que u ka contrat dɔ tun bɛ sen na o tun kan ka ban fo mois de juin donc mois de mars u y'u wele ka na k'u ka o contrat k'u ka segin o contrat kan. Olu y'a yir'u la k'a fɔ nous avons un contrat en cours an k'a to o contrat ka ban n'o banna maintenant an bɛ se ka contrat kura signer ko ko ayi ko kuma t'a la ko f'u ka contrat kura in signer et o contrat kura in dun kɔnɔ avantage fɛn fɛn b'u bolo u b'a bɛɛ perdre. Ils vont perdre 75% des avantages de ce qui u bɛ min sɔrɔ a 75% kɛmɛ sara la u bɛ 75 o de tun bɛ tigɛ ka b'u ka sara la. Maliyɛnw de bɛ k'o kɛ u ɲɔgɔn maliyɛn ɲɔgɔn na. I bɛ baara la san 10 ani kɔ dɔ tɛ fara i ka baara kan dɛ. I bɛ wele ka na i ni min ka kan k'o ka ca e ma ko i diyagoya i bɛ contrat min na k'i k'o kase ka na ni contrat kura ye ou tu vas perdre 75% de ce que tu gagnes. U y'a f'olu jamakulu fɔlɔw de ɲɛna k'u kan'u yɛrɛ sɛgɛn n'u taara ni nin ye k'a tɛ taa yɔrɔ si ko nin ko in tɛ taa yɔrɔ si. Donc an b'a fɔ o maliyɛnw de ye bi k'a fɔ aujourd'hui nous avons confiance en notre justice. Nous sommes très sereins. Anw dalen don a la an ka justice la et nous savons que le droit sera là. Faamuyali sɔrɔla o la nka an bɛ fɛ k'a dɔn aw ka nin licenciement in aw bɛ se ka da don a kɔlɔlɔ la dɔɔni ka fɔ an ɲɛna a ye degun jumɛnw lase aw ma a ye kɔlɔlɔ jumɛnw de di n'a sɔrɔ aw bɛ se k'aw da don o la dɔɔni k'o fɔ an ɲɛna an bɛ taa monsieur Dugure kun fɛ. D'accord. Mariam an b'i fo. Voilà. Bon i n'a fɔ n collègue ninnu y'a fɔ cogo min n'i kɔni ye mɔgɔ licencié ka bɔ baara la i y'a ɲini k'a tigi la détruire de quoi o y'a conséquence yɛrɛ ye. Mɔgɔw bɛ baara la i bolo a ma faute grave kɛ a ma sonyɛni kɛ a ma information confidentielle divulguer ka bali ka mail ci o tigi ma dɔrɔn k'i ka contrat jɔra. Franchement c'est des jamais vu a ma deli k'o ɲɔgɔnna ye quoi. Et puis Mariam u ye min sɛbɛn notification in kɔnɔna na olu yɛrɛ y'a yira clairement k'a fɔ le fait que an y'an ka hakɛ ɲini tribunal la o de la u y'an ka contrat lajɔ o de b'a kɔnɔna na bon parce que a sɛbɛnnen bɛ motif yɛrɛ la ko manque de confiance mɔgɔw bɛɛ k'a jate minɛ min sɛbɛnnen b'a kɔnɔ ko perte de confiance excusez perte de confiance entre nous et Orange perte de confiance qui a perdu la confiance parce que e nana baara kɛ jamana de kɔnɔna na i ka licence dir'i ma jamana de y'a d'i ma i ko i bɛ jamana sariya batu bon e ma jamana sariya batu jamana sariya ye min fɔ an m'o batu an ni e sisan a bɛ fɔ jɔn ma ko perte de confiance entre nous et Orange bɛɛ ka i hakili jagabɔ an fila la anw entre nous et Orange jɔn ye jamana sariya sɔsɔ parce que olu min bɛ ka dissimulation de contrat kɛ c'est eux. Voilà, bon avantage ye min ye kɛlɛ fɛn fɛn conséquence b'a la avantage b'a la avantage fɔlɔ ye min ye an ka kɛlɛ in kɔfɛ an kun y'a yira k'a fɔ mɔgɔw tɛ an ni INPS la u taara fɛn fɛn tɛ an ni INPS bénéficier minnu kun ma déclarer inspection na u taara bɛɛ déclarer inspection nationale du travail la sisan olu bɛɛ an ni INPS bénéficier o y'a avantage dɔ ye
avantage wore mi fana be an wa licenciement ça nous a permis franchement quand a démarché noya bolo parce que est en activité an on se ka démarcher OK mais le fait que y a licencié Mariam ay fait chaman de noya bolo voilà c'est que min ba bolo dron ka fo nga mo nyana dron ka fait ils vont voir min mena bo ningo ina quoi bena ye quoi inchallah d'accord ñeñal flana mena mutula ou des mo jul avec ta mo jul nous be Orange Kononi ou va contrat temporaire. Mariam Akacha, j'ai pas le nombre exact, mais Akacha parce que ne kunye lisi mi fana ɲɔgɔn quoi, 447 personnes de. Ne kunye mi fana ɲɔgɔn quoi, mais le fait que an bɛ taa ni Orange ye tribunal la, caman bɔra la parce que aw tɛ se ka taa ni Orange ka giri, aw bɛ se ka taa ni Orange fanga la ka ɲɛ sɔrɔ a la cogo di? An bɛ jamana min kɔnɔ. Bon, an kɔni franchement nous avons pris notre destin en main. An taara ni ko ye tribunal la et puis Mariam nin ko in kabako ye min an ka DRJ malien de do a bɛ ko in tiɲɛ don an ka DRH malien de do a bɛ ko in tiɲɛ don o bɛɛ bɛ ko in réalité yɛrɛ don o bɛɛ bɛ ko in tiɲɛ don sisan entre nous et Orange si mɔgɔw bɛ k'a fɔ cogo min ko Orange est une entreprise puissante a tɛ se o la. Les gens vont voir au benayo, mo benayo. Amena min daukan. Madame amena Orange susu. Bebenaye. Antena marfata, ante mo neni, ante diffamation ke. Mais mo benaye amena mon daukan. Moi franchement, je n'ai jamais pensé que Orange va tomber si bas comme ça. Ou te ka se ka foyi ke au lieu de trouver la solution à cette affaire, ou be ga nga journaliste ou de wele krefe ka proposition kuye. Est-ce qu'on a besoin de tout ça là entre nous, entre frères et collègues? An kun mago kun to aussi là yani kase ni affaire ina dron. Maintenant, moi kelen dron de be mina mi fo ka bokuma kono na. On dit la catastrophe arrive quand on n'a pas le courage de se parler, d'échanger. O de be sira la kana. Famille soro la ya yiri ka kuma kono la ko moko chama bi no munu ma contrat temporaire wi. A hake yɛrɛ tɛ se ka fɔ mais o mɔgɔ na u ka u bɛ poste jumɛnw de la u ka baara kun ye jumɛn ni jumɛn contrat sugu jumɛn kun b'u bolo. Madame ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Orange la Orange contrat bɛ min bolo ani anw bɛɛ bɛ baara de kelen de kɛ mais contrat tɛ kelen ye contrat de travail temporaire mun bɛ Orange la contrat type saba de don dɔw bɛ a bɛ fɔ o ma intérimaire dɔw bɛ a bɛ fɔ o ma ko prestataire dɔw bɛ ko vivier ne ka contrat vivier ninnu ye ne y'a ye Orange de kɔnɔna na i b'a dɔn contrat vivier ye min ye Mariam i bɛ mɔgɔ dɔw ta dɔrɔn k'a bila baara la tile fila dɔ man kɛnɛ walima dɔ jiginna a bɛ n'o remplacer une semaine 2 semaines 3 mois mais n'o tigi kɛnɛyara i ye mɔgɔ min ta vivier o ka baara bɛ jɔ contrat vivier c'est pas continuel quoi. I b'a tigi ta wagati ni kunkurunin dɔrɔn de kɔnɔna na mais n'a nana wagati kunkurunin baara kɛ a bɛ sara o tasi dɔ la mais contrat vivier min bɛ Orange kɔnɔna na dɔw bɛ 5 ans contrat de vivier b'u bolo u tɛ inspection u ma déclarer inspection na u tɛ AMO sɔrɔ i tɛ INPS sɔrɔ wa hali ni fa ni ba sara ni tora so u b'a tigɛ ka bɔ i sara la dissimulation de travail dans bon contrat de prestataire ninnu fana y'o de comme président yɛrɛ y'a fɔ Mariam ka fɔ ni dossier dɔ bɛ mɔgɔ min bolo i ka na n'a ye an k'a lajɛ ni ko bɛ bɔ a la ni ko tɛ bɔ a la ne bɛ kelen dɔrɔn fɔ il y a centaines de travailleurs temporaires à Orange Mali qui ne sont pas déclarés à l'inspection nationale du travail des centaines o preuve bɛɛ bɛ n bolo Mariam j'ai des preuves concrètes et tangibles a tɛ sɔsɔ i jɔ n ka nin yɔrɔnin laban Mariam u ma déclarer inspection na wa u bɛ tila k'olu sara par Orange Money c'est-à-dire n'i ye mɔgɔ ta baara la normalement i bɛ taa tigi déclarer inspection na i b'a ka sara kɛ par virement bancaire wala à travers ça état yɛrɛ bɛ se k'a dɔn baarakɛla joli b'i bolo i kɛ baarakɛyɔrɔ la mais e ye mɔgɔ ta baara la e ma taa déclarer inspection na wa e bɛ k'a tigi sara Orange Money Orange Money est contrôlé par Orange Mali jɔn bɛ bɔ a kalama. Faamuyali sɔrɔla la n bɛ taa misibaga ye ko fɛn o fɛn maintenant a y'a yira k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu ka contrat travail temporaire kɔnɔ
u tora o la fo san tan ko fo ka se san tan ni wolonwula a y'a fɔ a ka laseli dɔw la ko mɔgɔ dɔw bɛ a b'o bɔ ka taa sɔrɔ u ka contrat la a ma daga u ka tɛmɛ kalo 24 kan en tant que travailleur temporaire mais mun de sera ka to f'olu ye san tan ni wolonwula in fɛnɛ sɔrɔ o kɔnɔna la. D'accord, Mariam i ka ɲininkali diyara n ye. Mariam ko min bɛ Orange kɔnɔ sariya sɔsɔ don. Mariam ni mɔgɔ tigɛlen don Mali sariya la, ni mɔgɔ tigɛlen don, ni entreprise tigɛlen don Mali code de travail la, ni entreprise tigɛlen don Mali direction nationale du travail la, ni entreprise tigɛlen don Mali inspection du travail la, Orange de don. Ka da mun kan? Mariam i b'a ye Orange de kɔnɔna la mɔgɔw bɛ ni san baden kɛ u bɛ wele ko temporaire. Mais aw bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'o la? Mariam an bɛ ɲɛfɔli min k'o la Mariam, o ɲɛfɔli tɛ dɔwɛrɛ. Orange ye ni bureau de placement. Orange bɛ bureau de placement min utiliser Mali kɔnɔ bureau de placement fila don. RMO Mali ani CISAL. U bɛ mɔgɔw ta o bureau de placement fila de fɛ. Mais Mariam yani nga ndadu minnu bɛ san 17 sɔrɔ Orange kɔnɔna la halisa u bɛ wele ko temporaire. N bɛna f'i ɲɛna jɛjuguya min bɛ Orange ni bureau de placement ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Mariam tout d'abord i b'a ye an caman ye offre ye Orange de kɔnɔ, an caman postula Orange de kɔnɔ, an y'an ka entretien bɛɛ kɛ Orange de kɔnɔ. Mariam entretien bannen kɔfɛ de Orange b'a fɔ ko taa bureau de placement la. Olu b'an ka kulu kɔnɔ. Mariam mɔgɔw b'an ka kulu kɔnɔ olu ye u ka contrat fɔlɔ, filanan, sabanan, naaninan fo ka se duurunan ma olu y'o bɛɛ signé ni Orange yɛrɛ. Donc Orange ni bureau de placement bɛ mun kɛ? Orange b'i ta k'i bila ka taa di bureau de placement ma ka tila k'a fɔ ko bureau de placement ka tila k'e ta k'i da ale ma tuguni. Voilà. O tɛ dɔwɛrɛ e bɛ i ka entretien min kɛ Orange kɔnɔna la ni Orange de bɛ test ni fɛnw bɛɛ valider ni e ye. Normalement Orange de kan ka contrat signer ni e ye. Donc Orange de bɛ tila tuguni k'e bila ka taa bureau de placement ninnu na k'e ka taa contrat signer n'olu ye. Olu bɛ tila tuguni o contrat kɔnɔna la k'a fɔ k'u bɛ mise à disposition kɛ ka na o Orange kelen kɔnɔ tuguni. Mais mun na u t'a kɛ siɲɛ kelen a ka signer olu fɛ yen i ka t'u bolo ka bolo kan? N b'o de f'i ɲɛna o de tɛ dɔwɛrɛ parce que Orange mako foyi tɛ Mali sariya la. Mais a b'o min kɛ a bɛ nafa dɔ las'a yɛrɛ ma. A bɛ nafa las'a ma parce que ni Orange y'i ta k'i kɛ Orange yɛrɛ avantage dɔw de bɛ i bolo sɔrɔ. Maintenant pour que olu bɛ se ka wariba sɔrɔ cogo min na mais jamana kana na nafa sɔrɔ, jamana kɔnɔdenw kana na nafa sɔrɔ, u bɛ passer bureau de placement ninnu de fɛ. O de la i b'a ye Orange kɔnɔna la mɔgɔw bɛ yen minnu ye san 17 kɛ o situation na. O san 17 bɛ sɔrɔ cogo di? I b'a ye n'i ye san dama-dama kɛ RMO la komi i y'a f'i ɲɛna cogo min na bureau de placement fila de b'u bolo. N'i ye san dama-dama kɛ RMO la pour que ka sariya contourner u b'i bɔ yen, u b'i bila ka taa CI la. N'i ye san dama-dama kɛ u b'i bɔ CI la k'i bila ka na RMO la tuguni. Donc e de bɛ to va-et-vient na cabinet ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'i yɛrɛ sɔrɔ ni san baden na. Bon min yɛrɛ y'a jugumanma yɔrɔ ye Mariam o de ye i bɛ ni bureau de placement ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tan olu fana t'i inscrit AMO la, u t'i inscrit INPS la. I ni nafa o nafa ka kan Mariam olu fana b'o nafaw bɛɛ de salo k'i bila ten. Donc e de bɛ to précarité kɔnɔ Orange kɔnɔna la i bɛ ni san baden kɛ Orange b'i ka jeunesse bafoué a bɛ se wagati dɔ ma i k'u ye min ɲɔgɔnna k'aw na sisan tilencɛ kuncɛ dɔrɔn n'u ma SMS ci aw ma u bɛ mail ci aw ma k'a fɔ ko bon ko aw ka baara banna an n'anw ka cɛ la baara banna. O bɛ fɔ bureau de placement minnu ye yanni bureau de placement ninnu ka fɔ nin t'a kɛ cogoya ye dɛ baara ɲɔgɔnya la ni mɔgɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bila cogo de b'a tigi la olu b'a fɔ ɲɛna ko ayi ni Orange ye min fɔ olu ye su o su kelen olu bɛ exécuter n'u ye min fɔ olu ye sɔgɔma o sɔgɔmada kelen olu b'o exécuter. Donc Mariam n'i ye ni san baden yɛrɛ jate minɛ mɔgɔw bɛ nin min kɛ Orange kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ Orange tigɛlen don Mali sariya dɔrɔn de la. O de la an b'a bisikiya bi an b'a laɲini min kɛ bi o de ye jamana yɛrɛ ka pouvoir dɔ di inspection ni DNT ma c'est à dire que ka se ka ni entreprise min bɛ sariya sɔsɔ kɔnɔna la o de ka taa o entreprise ninnu kama traduit justice la pour que u bɛ se ka parce que
an ka nin ko in kɔnɔna la lettre fila b'an bolo parce que an kelen k'a yira Boston kelen k'a yira k'a fɔ ko dissimulation de travail bɛ Orange kɔnɔna la ka inspection saisi inspection y'a yira code de travail kɔnɔna la k'a fɔ ko code de travail y'a yira k'a fɔ mɔgɔ man ka tɛmɛ kalo 24 kan n'o ye san 2 komi i y'a fɔ cogo min na mɔgɔw bɛ san 17 la o bɛ se ka kɛ cogo di madame o lettre min cira Orange ma fo bi an sigilen bɛ i ka plateau kan fo bi Orange ma jaabi di inspection ma a ma jaabi di DNT ma k'a fɔ ni ne ka jaabi ye ne ye nin kɛ ka da kun min na hali an ni Orange taalen ni Orange ye tribunal la Mariam Orange tɛ ka se ka na nin jaabi ye parce que jaabi t'u bolo mais min m'an dabali ban nin bɛɛ la Mariam an yɛrɛ maliyɛn ɲɔgɔn minnu bɛ Orange kɔnɔ n'olu bɛ Orange ɲɛmɔgɔya bolo dɔw kan bi parce que c'est vrai Orange DG o kana kɛ maliyɛn an bɛ se k'o faamu DGA kana kɛ maliyɛn an bɛ se k'o faamu mais Mariam an ka directeur des ressources humaines ye maliyɛn ye an ka directeur juridique ye maliyɛn ye mais nin ko ni sariya sɔsɔ in bɛɛ bɛ ka kɛ directeur juridique min ɲɛna e min ye maliyɛn ni sariya sɔsɔ bɛ ka kɛ e ɲɛna a bɛ ka k'i dɔgɔninw na a bɛ ka k'i somɔgɔw la Mariam e sigilen don k'o lajɛ i dun b'i ka jamana de kɔnɔ i ye maliyɛn de e bɛ dɛsɛ k'a fɔ directeur ɲɛna k'a fɔ an bɛ ka taa bolo min kan nin ye sariya sɔsɔ bolo ye ne tɛ sɔn nin ma mais Mariam an ye min jateminɛ maliyɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɛmɔgɔya la Orange kɔnɔ bi Mariam olu jɔrɔlen n'u ka poste de la Mariam olu jɔrɔlen n'u ka du de la Mariam olu jɔrɔlen n'u yɛrɛ de la olu ka maliyɛn foyi jɔrɔ t'olu la a b'olu kunna de n yɛrɛ n somɔgɔw ni ka denbaya donc an minnu bɛ yen nɔ ni an ye maliyɛn denw ye ni an bɛ nin degun kɔnɔ n'olu kan ka fara anw kan ka nin degun kɛlɛ ayi olu de b'u k'u cɛ ka bɔ anw kɔrɔ sinon ni kɛlɛ tɛ kɛlɛ janba ye o ni directeur juridique bɔra bi k'a fɔ directeur ninnu ye jeunes de komi ne yɛrɛ cogo ninnu ye maliyɛn denw de komi ne yɛrɛ cogo ne tɛ se ka jɛn n'a ye nin ka kɛ ne dun b'a dɔn sariya sɔsɔ de don n'ale bɔra k'o fɔ bi k'o yira directeur la bi solution bɛ sɔrɔ ko in na mais n'i y'a ye ale tɛ ka se k'o fɔ a tɛ ka se k'o kɛ waleya kɛ an bɛ fɛn fila bisigi o fɛn fila tɛ dɔwɛrɛ ye n ye n da don o la sisan a bɛ k'a ka poste de makaran a bɛ k'a yɛrɛ de makaran wa a mako foyi tɛ anw na wɔlɔfɔ kana na an ka sariya bato ne bɛ se k'o faamuya mais an yɛrɛ maliyɛn an yɛrɛ kana na an ka sariya bato o k'an ka mɔgɔ dabali banna Mariam voilà nka i y'a fɔ i ka jaabi kɔnɔna la ko aw ka bilali nin na SMS de cira aw ma a dɔw la nka ka kɔn aw ta ninnu ye u bɛ deli ka mɔgɔw bila nin cogo in na de wa ou bien aw ta yɛrɛ de kɛra cogo la Mariam Orange ka n'o de f'i ɲɛna Orange ye mɔgɔ minnu bila direction kura in 2022 ka se bi ma Mariam n'i y'a mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ca ni mɔgɔ 1000 Mariam c'est à dire que direction bɛ wuli dɔrɔn k'a fɔ bon ni département in bɛ yen ou bien ni service in bɛ yen an ye nin ci a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan Mariam n'i y'a ye service baden de bɛ Orange kɔnɔ min lankolonya la ten Mariam hali service dɔw bɛ yen Orange kɔnɔ olu de tun b'u occuper connexion kow la mɔgɔw bɛ weleli kɛ u b'u occuper connexion kow la Mariam o service bɛɛ cira ka bɔ Orange kɔnɔ k'o di bolofara wɛrɛw ma Mariam service dɔw tun bɛ yen minnu tun bɛ sonnages kɛ u y'olu service bɛɛ ci olu mɔgɔw bɛɛ jɛnsɛn bon Mariam olu bila cogo c'est à dire que dɔw bilala u welela so de k'a fɔ u ɲɛna ko bon ko karisa k'i kana na bilen k'i ka contrat banna Mariam hali mɔgɔ hali ni gardien de b'i bolo i ka foro la n'i b'a bila i b'a fɔ a ye karisa ni kalo sara min n'i bila mais Mariam tellement que Orange mako tɛ Mali sariya la Orange mako tɛ Mali ɲɛmɔgɔw la Orange tɛ siran mɔgɔ ɲɛ Orange bolo k'ale de bɛ se ka ko bɛɛ kɛ parce que wari de b'ale kun parce que min b'u kun na o tɛ dɔwɛrɛ ye o entreprise tɛ Mali kɔnɔ ni minnu bɔra la min bɛ Orange ɲɛ a mankan kelen de bɛ hali mini ninnu fana kɔnɔna la Mariam n bɛna min f'i ɲɛna multinationales mako foyi tɛ Mali la u bolokunu sera Mali la dɔrɔn olu yɛrɛ ka sariya bato Mali kɔnɔ quoi o ye olu ma i b'a fɔ k'i ye biɲɛ de turu la u tɛ Mali sariya foyi bato min ka d'u ye u b'o kɛ parce que a b'u kun na k'a fɔ Mali la ni mɔgɔ dɔ bɛ ɲɛmɔgɔ la n'i ye wari d'a ma n'i ye fɛn d'a ma c'est comme i y'a tigi san bon alors que olu bɛ ɲinɛ min kɔ maliyɛn kura de bɛ yen an bɛ Mali kura de kɔnɔ
Madame sisan mɔgɔw b'u ka dignité fɛ ni milliards ye. N'i y'a ye hali an kariara bi ka taa ni an ka dossier tribunal la Mariam, an b'a dɔn Mariam juge minnu bɛ yen nɔ u b'u ka danbe kɔ Mariam u b'u yɛrɛ dɔn, u b'a dɔn u ye mɔgɔ min ye, hali ni nana ni milliards ye u tɛ se k'u san. Sinon yan'an bɛ taa ni dossier mɔgɔ caman y'an na découragé o. Aw tɛ se Orange la, multinational le don, n'a taara n'a ka dossier Orange bɛ u bɛ juge san, u bɛ ninnu san, hali n'a ye avocat min ta u bɛ avocat san. An ko awɔ, an b'o bɛɛ dɔn, an b'a dɔn an bɛ Mali kura de kɔnɔ. Parce que jamanakuntigi de ko ni dossier b'i bolo ko n'i taara n'a ye tribunal la ko ni ko bɛ bɔ a la ni ko tɛ bɔ a la k'an bɛ n'o ye. Donc an b'a yira jamanakuntigi la k'a fɔ an ka dossier taara tribunal la a bɛ yen wa an dalen don juge la. Bon an b'a fɛ ko ka bɔ a la dɛ, wa an sigilen don ka jamana lajɛ, an sigilen don ka jamana ɲɛmɔgɔw lajɛ. Donc an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ k'u fanga fara anw kan ka nin ko in kɛlɛ kɛ. Et puis sariya sɔsɔ min bɛ Orange kɔnɔna la Maliens b'a la, étrangers b'a la. Mais min ka jugu Maliens minnu yɛrɛ faralen don étrangers kan k'u Maliens ɲɔgɔn piétiner o de ka jugu ko in yɛrɛ bɛɛ la Mariam. Voilà. Faamuyali caman sɔrɔla o la. An bɛ taa monsieur Samake fan fɛ. An bɛna ɲininkali min kɛ sisan nɔ o de hali ka sɔrɔ aw kɛlen kɔfɛ ka kumaɲɔgɔnya ɲini ni Orange direction ye siɲɛ caman hali n'a sɔrɔ aw ma ɲɛ sɔrɔ olu la fo ka taga se DNT ni o ye direction nationale du travail yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka a da don a la k'a yira a la k'a fɔ Orange i bɛ ka min kɛ a bɛ tan ni a bɛ tan o bɛɛ kɛlen kɔfɛ aw bɛ se ka mun de fɔ k'a sanga ni a ye ka d'a kan o bɛɛ kɛlen kɔfɛ a ma fosi kɛ hali a ma essayer k'a ko ninnu dilan cogo dɔ la aw bɛ se ka mun explication jumɛn de di o ko la. Mariam o explication ne hakili la o jaabi ba question jaabi b'a yɛrɛ kɔnɔ. Ça fait ni Orange de la situation dɔ de la Mati ye da maga la Dukure ye da maga la. Mariam Orange a bâti sa richesse c'est-à-dire en exploitant les gens. Orange bolo ni y'u yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ nin situation in n bɔra k'o kuma de f'i y'a daminɛ u ye mɔgɔ fɔlɔ minnu gɛn ko nin tɛ taa yɔrɔ si ko n'a y'u ja yɔrɔ jɔ u ka taa ko nin ko in tɛ taa yɔrɔ si Orange bolo u bɛ fɛn bɛɛ bi dabila mun de nana ni nin ko gɛlɛyalen parce que chaque fois Orange bɛ hakɛ tɔɲɔ min kɛ Orange tɛ puni sanction tɛ kɛ foyi tɛ kɛ donc Orange a pris goût petit à petit fo ka na se nin yɔrɔ in na non seulement le directeur a sigilen a nana n'o de ye il est venu avec ça dans sa mallette sauf qu'il a oublié que c'est-à-dire son logiciel est obsolète parce que bi yan'an ka jigin i binyɔrɔ la jigin i taliyɔrɔ la Mati ye kuma min fɔ n bɛna ka exemple dɔw d'aw ma Maliens de bi to baara la les travailleurs temporaires u bɛ min sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ko nin ka ca olu ma Maliens denw travailleurs temporaires dɔw bɛ Orange kɔnɔ u bɛ baara la u tun bɛ min sɔrɔ ka n'a ye k'a fɔ ko nin sɔrɔ ka ca olu ma ko ka dɔ b'a la u bɛ baara min kɛ u bɛ sara min bɛ d'u ma o sara de ka ca u ka ko sara ka ca u ma u ka baarakɛli sara o tɛ Orange directeur m'o kɛ dɛ Maliens yɛrɛ de y'o kɛ u y'o kɛ jɔn na Maliens na mais exemple yɛrɛ ta mɔgɔ fɔlɔ minnu bila la les 84 personnes a fɔra k'u ka contrat kura dɔ de signer o contrat kura la ils vont perdre 75% de ce qu'ils gagnent. Wow. Maliens de y'o kɛ ça c'est pas une décision du directeur général de Orange et récemment a kɛra Orange Money kɔnɔ u nana u bɛ min sɔrɔ par an chef kura min nana a y'a ye k'a fɔ ko nin ka ca u ma a y'o contrat to en cours ka na ni contrat wɛrɛ ye k'u obliger k'o contrat casser ka contrat kura di o contrat kura in kɔnɔ ils vont perdre beaucoup d'avantages o bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ o travailleurs temporaires ninnu qui n'ont droit ni à l'AMO ni à l'INPS ni à rien ni Orange directeur général nana sɔrɔ o comportement sugu ninnu bɛ kɛ il ne fait qu'emboîter le pas a bɛ siran mun de ɲɛ lorsque le DRH qui est censé lui montrer la bonne voie, lorsque le DRJ qui est censé lui montrer la bonne voie, c'est-à-dire accepte de fermer les yeux, accepte de voir ses frères souffrir, accepte de voir que, c'est-à-dire ces tests, le droit malien est bafoué, accepte de voir aujourd'hui que le droit du travail malien est tripatouillé. Nous Orange Maliens Orange c'est eux-mêmes qui ont, c'est-à-dire réuni les conditions nécessaires pour maintenir leurs frères dans cette situation. Madame,
Donc ni connaît ma Orange pourquoi à ma DNT ka lettre jabi o de kama ngo jabi ba yɛrɛ kɔnɔ wa o mɔgɔ kelenw de b'a fɔ anw yɛrɛ ko mun y'aw bila na mun y'aw bila na mun de la aw sɔnna ka wuli ka taa Orange attaquer an ye kɛlɛ in daminɛ u bɛɛ ɲɛna tout le monde est au courant ka négociation kɛ on est passé par les voies, toutes les voies légales. Nous avons fait toutes les voies, les recours possibles à l'interne. Comme on le dit, à l'impossible, nul n'est tenu. Mais madame, ne peut pas que me faut que bonne héroïne comme. Il va y avoir une domination de la Guinée, du coup, les Blancs ont colonisé l'Afrique pendant des centaines d'années parce que mentalement, on ne pouvait pas se défaire de cet esclavage. Pour Orange, en réalité, la direction Orange Mali est au-dessus de tout au Mali. Ni Mokomanyanma, Wallah, tu sais que. Donc, les sous-walines de Kerk et Orange, bien peu monter, on va dire à nous faire à la. Le représentant direct du président de la République, ce sont ces institutions. Et aujourd'hui, la direction nationale, la direction régionale du travail, et je remercie d'ailleurs le gouvernement avec la nouvelle loi, avec le nouveau code du travail qui a été promulgué récemment le 27. Nous, au code du Orange direction ni communiqué, elle n'allait pas le faire. Parce que là, on a donné un peu de pouvoir, comment dirais-je, à l'inspection pour justement freiner des situations pareilles. Famille soro la ngai ka kuma konna la sano ya yira ka fo mo do de beno munu meni la ala ya konna la ta soro amutu ye NPS tu yala o ye travailleur temporaire bede wa bien do de fene be ule comme ina fa ya fo ko contrat zugati gidi abde pas contrat ko la pour que se go amuni fen soro wa ou bien travailleur temporaire bede bo la ala ya ko il y a une question direct kosebe effectivement travailleur temporaire bêta à la l'école dobe on nous inscrire no amuni NPS la halu fana amoni NPC récemment en recherche en travail des informations ou pas prélevé c'est pas normal ou des replacement on refana tout au saranyama donc parti doy ou lu konte amula ou te NPC là ou lu koni ça dit ou lu koni ça dit ou lu tolembu vraiment bon maintenant il profitait aujourd'hui, ça fait mal, aujourd'hui ça me fait mal de donner cette information sur le plateau. Un collègue doit y tourner situation kelena. Madame a banana quoi a dit. Ali ka bara sigi bara. A quoi a dit a y tout la fa desera. Desera tarasu. Et ka bara tu es payé à la tâche. Ni tarasu avec quelque chose. Un du un boulot faranyon à l'époque un caisse de sigi. Et caisse sociale ka tout ka voir don dama pour ka se ka fois. Madame Bafiena, Nia Kalfam la Hali, les obstacles ou lequel c'était un problème. Est-ce que on continue à dire, en y a un war farafranonga, Kaseka, Kadam, Soma, Kadutsika Fiake, Kaseka, à war dam, Soma, Deon Kaseka, école Kaseka continue. Donc, en que chaque rentrée, à me war d'otamatado. Même Mouyo Fanajo, Orange. Malien wɛrɛ de nana ye tuguni k'a fɔ ko ni plateau ninnu bɛ wari min sɔrɔ k'a ka ca ka tila k'o contrat cassé avantage fɛn fɛn bolo k'a bɛɛ minɛ ka salaire réduit donc ni est-ce que n'a sɔrɔ la ni min sara ni min décédé la ni ala ka hinɛ la n'a sɔrɔ tu inscrit no amoni NPC la est-ce que a ka famille tun bɛ bila ni kɔlɔlɔ kɔnɔ ni travailleur temporaire bɛ ni gɛlɛya de kɔnɔ Namina nyingalin tugula sana DNT ni ou direction nationale du travail ou est quel faut pas gaïra ka foko Orange be gan ni ka be fo ma go dissimulation du travail na fa ya ko ko mo fana ko na la tugu ya na Orange be se ka ire nya fo ko lu yere ko na la tugu. D'accord, en fait comment te Orange bulu Mariam explication tout bulu note dossier donna tribunal depuis le 4 octobre. Madame Orange ka avocat de report demandé ou report demandé là. Ah non malabe. Alors que kateme Orange ren nyamoko bado ya fo kafo. Ko travers temporaire ka condition ka a fin be bolu. C'est-à-dire que oluka nga information min di sharia ma kafo ko olu be ka travers temporaire c'est normal, c'est légal.
code de travail à force c'est pas légal. La légalité d'un 24 mois. Bon, et puis maintenant, je suis en train de je suis d'abali reba. Je vais calmer pour ranger les travailleurs temporaires talimanga. Très bien. Mali est charia, Mali charia est qu'on a là. Entreprise mounou travailleurs temporaires talikaka. Orange takolo. Mais à d'où nous voulons pas chama. Voilà, moi je viens parce que Orange tigale no Mali charia là, on m'a côté Mali charia là. Sinon je mets quiconque au défi. Pegata Mali kodikala. Travail temporaire accordé l'endo. Entreprise mounou, madame Orange toko qui se kele takolo. Même mon Orange be travail temporaire ta fuka tasser 100 ans ou là. Parce que on est d'or de combine. Bon, faut qu'on bereka sega madame ko nyedon. Au-delà, en ce qui est nos cachara incono quoi, madame. Madame, en débat fait, autorité est oubli kata Orange konna la quoi, madame. Kata sega likebi. Madame, wallahi ni inspection wula, ou be dente wula bi kata sega like Orange kono. Madame troube Orange kono. Madame Djedjougo abe. A betse ka nyefo. Wa mogo munu yere kele no ka ko yere gangrene. Te dore an ere malien nyogo. Madame ne afina ali ni kele na ambe wulina. Madame an baraka nyogo do be no lube ka fo. Ko wa ko ibise ki to entreprise ko na ko katani ka entreprise tribunal la. Madame malien jashira. Madame ni tsega ni ko be mogo kunlo dimi kwa. Mogodobe va sulta yere makarana. Madame ede ka to esclavage konna la e ka to nin konona la i ka nga nafa min sɔrɔ i t'o sɔrɔ i bɛ sa fu i ka denbaya ta nafa sɔrɔ nafa foyi t'i ye fo e bɛ sara min ta alors que sariya yɛrɛ k'a fɔ k'e ni nafa min ka kan e wulilen k'e b'o réclamer dɔ de bɛ wuli k'a fɔ ko non ko mɔgɔ man k'i to entreprise kɔnɔ ko ka taa n'i ka entreprise ye sariya la bana o tuma sariya bilakun ye jumɛn sariya bilakun tɛ k'a fɔ ko an b'an sigi k'a lajɛ ayi sariya bilakun de k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye sariya sɔsɔ sariya bɛ o de kama. Maintenant, ni Orange est sariya sɔsɔ madame a ka yira Orange la k'a fɔ i bɛ sariya sɔsɔ min kɔnɔna la a tɛ bɛn an y'o de fɔ an ka kuma daminɛ la depuis don min na an bɛ kɛlɛ daminɛ fo bi madame an sigilen don a ka fɔ Orange ɲɛna k'a fɔ Orange bɛ sariya sɔsɔ min kɔnɔ a tɛ bɛn madame Orange tɛ se ka fisa n'anw ye o Orange nana Mali kɔnɔ Orange ka nali man kɔrɔ n'anw si madame an de ka fisa ni Orange an maliyɛn denw Orange ma fisa n'anw ye. Mais min bɛ ne dabali ban an yɛrɛ maliyɛn ɲɔgɔn minnu b'o kɔnɔna la madame olu de sigilen don ka nin ko in lajɛ et puis ka tila k'a fɔ tuguni k'u bɛ anw critiquer ko non aw man ka taa n'aw ka entreprise ye sariya la a bɛ tan madame ne bɛ jigin maliyɛnw na maliyɛn minnu bɛ Orange kɔnɔ ne bɛ jigin u la parce que u sigilen don ka nin lajɛ nin bɛ ka k'u maliyɛn ɲɔgɔn dɔ de la madame diɲɛlatigɛ dunna an bɛ kuma kelen fɔ madame ni binjɛni ma ban tɔn kana taa tɔn san ka fo. Madame n'i sigi ka dɔ lajɛ a ka degun kɔnɔ i ma wuli i ma foyi kɛ i sigilen don ten madame n'a degun sera i ma don min na bɛɛ fana b'a sigi k'i lajɛ wa minnu bɛ Orange kɔnɔ bi na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a degun bɛ ka suma madame an wulilen hali nin ko in na Orange kelen k'an ka contrat lajɔ madame Orange ye mɔgɔ bila ka taa contrat kura min signé an ye dissimulation de travail min fɔ Orange y'a yira a ka contrat kura in kɔnɔ ani minnu a y'a signé a ye cabinet bila ka contrat min signé ani mɔgɔw cɛ k'a yira o kɔnɔna la k'a fɔ ko Orange t'a fɔ employeur o tɛ dɔwɛrɛ ye o an minnu sɔnna k'o contrat kura in signé ni aw wulila don min na k'a fɔ ko fɛn contrat de y'a yira k'a fɔ ko lien tɛ an n'aw ni ɲɔgɔn cɛ bilen o donc munna Orange b'o contrat falen munna u y'o falen u ma falen dɔwɛrɛ la o parce que an y'a fɔ k'a fɔ anw tɛ cabinet ka baarakɛla ye anw de ka baarakɛla ye donc pour que k'o yɔrɔ bɔ yen bon ni n'o y'a sɔrɔ Mali sariya mɔgɔw tulo bɛ na bibi na madame u kan ka nin bɛɛ prévu de k'a yira k'a fɔ ko anw ye min fɔ Orange ma an ye plainte min na don Orange contre la madame a jɛlen don nɔgɔ foyi t'a la sinon dossier t'ale instruction na pourquoi aw bɛ contrat falen et puis minnu b'aw bolo ko promoteur vendeur a k'olu ma ko olu ka taa nifu ta olu ka taa RCC ta donc c'est comme si mɔgɔ kelen de bɛ kɛ i b'a fɔ k'a dama entreprise olu mɔgɔ kelen bɛ contrat signé ni bureau de placement ninnu bɛ tila tuguni k'olu bila mise à disposition c'est à dire que quoi madame
Orange ka sariya sɔsɔ a bɛ mɔgɔ kunkolo dimi. Mara a bɛ mɔgɔ kunkolo dimi, a bɛ bɔ hadamadenya la. A bɛ bɔ hadamadenya la. Mais ne ma min faamuya halisa Mariam, o de ye ne yɛrɛ bolo Mali sariya ka suma dɔɔni. Sinon Mariam ne bolo ni nin cas de figure ni nin signalé la tribunal ye, Mariam nin dossier ninnu man ka, c'est vrai tribunal ka temps b'a bolo bɛɛ b'o dɔn, mais Mariam ne bolo nin dossier nasugu man ka temps ta. Surtout lettre fila min yɛrɛ b'an bolo o ye institution dɔ de ka pewu ka yira k'a fɔ ko Orange bɛ dissimulation du travail la. Mariam ne bolo débat tɛ yen bilen o, ne bolo Orange ka jaabi man ka kɔnɔ bilen o. Mariam o de kan o jaabi ne kan ka ta ka yira Orange la k'a fɔ institution Mali sariya dɔ de ye nin ta. Donc an tɛ na sariya foyi ta min b'o kɔfɛ, an fɛnɛ b'o sariya kelen de ta k'a fɔ Orange na e ka jaabi tɛ kɔnɔ, nin de an bɛ ko trancher ni nin de pour que ko bɛ se ka fɛn cogo min na. Mais Orange nana mun kɛ? U nana an to o dossier kɔnɔna la minnu tun bɛ activité la k'olu gɛn. Olu ma gɛn dɔwɛrɛ la o, an bɛ ninnu gɛn sisan baara tɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ, an bɛ transition de kɔnɔ, a fɔra ko bɛɛ ka balo i yɛrɛ kolo la. Donc n'a ye ninnu gɛn sisan entreprise kura tɛ n'u ta, donc u bɛ to ten, u bɛ mɛn fantanya la, u tɛ n'u ka nasɔngɔ sɔrɔ, u tɛ n'u se k'u denw ka ekɔli sara, n'u musow kɔnɔma don u tɛna se k'olu ka foyi ɲɛnabɔ, donc u bɛna kɛ fantanw de. Donc n'u kɛra o ye sisan, wala u kuma sululen min na an kama, an bɛ fɛ ka don Orange kɔnɔ. Hali o la u y'an ka mɔgɔ dɔw tante o, mais min finna bureau de placement ye an ka mɔgɔ dɔw wele k'a f'u ɲɛna k'an y'aw sen bɔ kɛlɛ in na a kana contrat signer. An ka éléments ko k'olu bɛ saya kɔrɔ dɔn n'o ye. Madame n bɛna min f'i ɲɛna an soudelen don dɛ. Madame n'i y'a ye ko in ye nin bɛɛ sɔrɔ an soudelen don dɛ. Madame hali anw bɛ journaliste minnu an bɛ passer minnu ka plateau kan an bɛ journaliste minnu wele komi Duguri y'a f'i ɲɛna cogo min na, Orange ye caman wele ka proposition k'u ye. An m'a bɛɛ kalama o. Madame Mali in na bɛɛ mais min f'i ɲɛna Mali ye du 100 ni du 41 de. Bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. N'i ye ko o ko kɛ i dɔnnen don. Donc n'i ye hali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Orange kɔnɔ bi ni an maliyɛn ɲɔgɔnw don Mariam, n'i y'a sama i bɛ taa sɔrɔ lien dɔ b'a ni ninnu bɛɛ cɛ. Mais Mariam n'olu de sigilen don k'a lajɛ Orange bɛ k'an ka dignité bafoué. Mariam olu de sigilen don Orange bɛ ka anw kɛ i b'a fɔ mɔgɔ fu. Mariam olu de sigilen don Orange bɛ ka nin ko in bɛɛ k'an na, u sigilen don ko parce que k'olu bɛ k'u ka poste de makara olu mako tɛ mɔgɔ la. Mais Mariam bɛ min f'i ɲɛna, diɲɛ kɔnɔ i ye kojugu o kojugu kɛ hadamaden dɔ la, i tɛ sa n'Ala ma bɔ i la. Bon an sigilen don mɔgɔ bɛ nin ko la k'a ta sanfɛ fo duguma, Mariam a bɛɛ b'a u ɲɛ la kelen kelen. A bɛɛ Ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔn fɛ, mɔgɔ tɛ fara mɔgɔ tɔɲɔnna kan. Bɛɛ bɛ nin ye kelen kelen. A si tɛ sa, a bɛ k'a bɛɛ ɲɛna. Mariam an ye mɔgɔw ye yan minnu kun bɛ fo sanfɛ. Mais bi bi in na o bɛ cogo di? Donc an bɛ min f'u ye k'a fɔ nin ko in Mariam nin ko bɛ fɛsɛfɛsɛ dɛ. Wa an bɛ min fɔ président ɲɛna n'a sigilen don a ka wuli dɛ. N'a wulilen yɛrɛ don a ka tagama, n'a bɛ tagama la ka dɔ fara boli kan a ka taa Orange kɔnɔ sariya sɔsɔ min bɛ yen a ka taa nin ko in ɲɛɲini. Mariam n'i ye mɔgɔw bila fantanya kɔnɔ, Mariam n'i ye mɔgɔw bila gɛlɛya kɔnɔ, Mariam u bɛ hakilina dɔw ta dɛ. An bɛ wagati min na komi sisan an bɛ basigi de kɔ. N'u ye hakilina dɔw ta, Mariam an dun b'a dɔn ko min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la. An bɛ Ala de deli o hakilina jugu dɔw kana don u la u ka t'u yɛrɛ fara mɔgɔ wɛrɛw kan minnu bɛna bila jamana contre la. Donc an b'a ɲini président fɛ a ka wuli ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ, a ka wuli k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ko in ɲɛɲini ka kungun n'a ɲɛɲɛ, ka instruction di Mali justice ma k'a fɔ u ka dossier in ta rapidement ka nin trancher ka bɔ yen pour que Orange ni laɲini min ka kan ka da o kan. Donc n bɛ bɔ kuma la yen. I ni ce monsieur Bagayogo, an bɛ taa monsieur Dugure fan fɛ. Mati ka kuma o kɔnɔna la, e y'a yira k'a fɔ Orange bɛ a ka nin jɛ ninnu caman kɛ ani bureau de placement de, ni o bɛ tali kɛ a ye o tɔgɔ fɔ. Nka sisan n bɛ fɛ k'a dɔn lien jumɛn yɛrɛ de bɛ Orange ni bureau de placement ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u bɛ jɛ caman fo ka taa se nin yɔrɔ ninnu na u bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka se nin degré ninnu ma, lien jumɛn de b'u cɛ? Madame an bɛna Orange susu mɔgɔw bɛ n'a ye. Mati monsieur Bagayogo ye kuma dɔ fɔ sisan k'u ye contrat ninnu contenu falen. I b'a dɔn yanni an ka plainte cɛ an ka contrat minnu b'an bolo a sɛbɛnnen bɛ contrat in kɔnɔ mise à la disposition. O kɔrɔ n ye i ta k'i di entreprise dɔ ma. Plainte in kɔfɛ u ye contrat in contenu falen mise à la disposition min bɛ k'o supprimer
kanana ko contrat externalisation ina fo ni ya fo chogomi kubu sigire ou be mali saria soso chogomi mais c'est ça ma ya fo chogomi effectivement on doit au lieu de trouver la solution au lieu be problème déplacer les quoi problème de be ga solution nyina la mais on va déplacer il faudra que ni cabinet de placement de entreprise ma manga teme 24 mois kan mais al ni taraw yelema kunjugu kan nafa jumɛn b'o la nin ko in madame ni lutin a bɛ lakali tariku la Mali la a bɛ lakali i ka ɲininkali in ye jumɛn ye Mariam i ka ɲininkali ye jumɛn ye lien min bɛ bureau de placement ninnu ni Orange cɛ lien min b'u ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire u bɛnnen bɛ jɛjuguya dɔrɔn de la u ni ɲɔgɔn cɛ jɛjuguya dɔrɔn de don kuma kɔrɔ woyi foyi t'a la jɛjuguya kɔ sariya de ko ni cabinet de placement yi di Orange ma a man ka tɛmɛ 24 mois kan n'a ni 24 mois in tɛmɛna lien entre l'employé o bɛ jɔ i ni bureau de placement ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire l'entreprise utilisatrice o de kan k'i fɛn mais tellement k'u yɛrɛ bɛ jɛjuguya la n'i ye san 5 kɛ ni cabinet in kɔnɔna na u b'a dɔn k'a fɔ sisan i ka essence bɛ ka janya u b'i fili ka taa cabinet wɛrɛ la ni i ye san 5 kɛ fɛ fana u b'i fili ka taa cabinet kɔnɔ c'est-à-dire jɛjuguya dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais an bɛ min ɲini président fɛ général d'armée Assimi Goïta i bɛ y'a kɛ cogo min ka cabinet de placement bɛ supprimer ka bɔ Mali la parce que olu de bɛ ka baarakɛlaw ka hakɛ tiɲɛ a dɔw a bɛɛ tɛ a caman kɔni bɛ yen an kɔni bɛ minnu ka bolo kan o tɛ sariya olu ka sira yɛrɛ tɛ sariya ko la yɛrɛ RMO ni CI entre Orange la u b'u sigi dɔrɔn de u bɛ se ka min ɲagami ɲagami i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min an ka contrat mise à la disposition de tun b'a kan sisan u y'o supprimer ka bɔ yen ka na ni contrat d'externalisation et pourtant mɔgɔw bɛ continuer ka baara kɛ o baara yɔrɔ kelen in de la o poste kelen in de la Orange kɔnɔna na jɛjuguya dɔrɔn de don voilà bon mais Mariam n bɛna min f'i ɲɛna Orange bɛ ka min kɛ n'o ye sariya ye i b'a dɔn y a 2 ou 3 conséquences kɔlɔlɔ 3 de b'a la Orange bɛ ka min kɛ n'o kɛra sariya ye n'o yamaruyalen don si c'est légal conséquences 3 de b'a la a fɔlɔ fɔlɔ c'est-à-dire multinational bɛ se ka bɔ a ka jamana kɔnɔ ka na Mali la a yɛrɛ bɛ bureau de placement dɔ dayɛlɛ dɔrɔn k'a ka baarakɛlaw bɛɛ bila yen a b'o si kɛ bureau de placement ka baara la a tɛ kɛ entreprise utilisatrice yɛrɛ ka bolo kan o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ bɛ se k'i si kɛ baara la ni min qu'on appelle la sécurité sociale c'est-à-dire AMO ni NPC i t'o bénéficier o kɔrɔ o dagalen don quoi parce que an b'o k'a kɔnɔna na sabanan ye min ye o kɔrɔ mɔgɔ fana bɛ se k'i si kɛ baara la jamana kan ka sɔrɔ min sɔrɔ n'o ye ITC ye n'o bɛ taa jamana ka kɛsi la i bɛ se k'i si kɛ baara la jamana tɛ foyi sɔrɔ a la o conséquences 3 de b'a la Orange bɛ ka min fɔ n'o ye sariya ye n'o dagalen don ni conséquences 3 de b'a la n bɛ segin a kan tuguni o kɔrɔ multinational dɔw bɛ se ka bɔ a ka jamana kɔnɔ ka na Mali la ka bureau de placement dɔ kɛra a yɛrɛ ye o bureau de placement bɛ mɔgɔ d'a ma u b'u si kɛ baara la o cabinet bolo o ye conséquences fɔlɔ ye filanan ye min ye i bɛ se k'i si kɛ baara la sécurité sociale t'i bolo AMO t'i bolo INPC t'i bolo sabanan ye min ye jamana kan ka fɛn fɛn sɔrɔ baarakɛla ka baara la n'o ye ITC ye jamana t'o si sɔrɔ non o ka ca jamana kan ka fɛn fɛn sɔrɔ a tɛ sɔrɔ parce que madame i n'a fɔ ne y'a fɔ cogo min k'u bɛ u ma taa mɔgɔ déclarer inspection na wa u bɛ tila k'i sara Orange Money parce que jamana bɛna don de e kan ka impôt min sara fo a tigi ka taa déclarer inspection de la o de la e tɛ bɛna don k'a fɔ e ka baarakɛyɔrɔ la ni baarakɛla hakɛ de bɛ yen a impôt kan ka bɛn nin de ma mais e ma taa déclarer a déclarer inspection na wa e bɛ ka tila k'a tigi sara Orange Money de fɛ e ta tɛ se ka bɔ a kalama Orange Money est contrôlé par Orange Mali u b'a dɔn koyi wallahi billahi Mariam n'i ye DRG ɲininka a bɛ ko in tiɲɛ don Orange DRG bɛ ko in tiɲɛ don DRH b'a tiɲɛ don wa olu de faralen bɛ DG kan o ye Sénégalais de n'a gana o bɛ taa a ka jamana na i m'a ye depuis an ka kɛlɛ ni sisan cɛ Mariam an bɛ ko caman kalama ko in na koyi an bɛ ko camanba de kalama ko in na mais kɛlɛ ye étape de ye information wɛrɛw b'an bolo dans les jours à venir an bɛ bɛn n'o ye o fɔlɔ ye mais an bɛ kuma k'an tɔ to halisa an bɛ ka kuma k'an tɔ to Mariam merci.
an dalen do la parce que fɔlɔ ye mun ye code du travail kura min adoptera récemment comme n y'a f'i ye cogo min o code du travail in kɔnɔ u ye an ka dysfonction caman violation caman kɛra anw ka nin ko in kɔnɔ. Il y a au code du travail courant inconnu, on a vu qu'ils ont vraiment tenu compte de toutes ces violations. Donc, aux violations, on était à la quête. À Flanaem, Mariam, il y a des débats in belle la ça. Et Matiga kuma lame, il y a Dougrega kuma lame, il y a a kuma in bebe munu fin du meneka. Le Malien. Malien Djugo. Mariam, tous les problèmes du Mali, ce sont nous, les Maliens eux-mêmes, qui sont les premiers responsables de toute cette mascarade au sein d'Orange Mali. Parce que Orange est une entreprise multinationale, c'est une entreprise étrangère. Que Orange se comporte comme ça, que le DG d'Orange se comporte comme ça, d'accord. Mais que les directeurs, tous les directeurs se comportent comme ça, que le DRH se comporte comme ça, que le DRJ se comporte comme ça, mais on se demande, au lieu de Kalankemi, on se demande les textes du code du travail du Mali, la constitution malienne, où t'as donné. Maliens, je ne sais pas par quelle peur les Maliens seraient. Lorsqu'il s'agit d'atteindre les objectifs de l'entreprise, il peut Malien, tu vois, le génie malien, les gens se réinventent, l'esprit d'équipe est là, tout le monde s'engage. Il y a la bonne humeur, les gens s'engagent à atteindre les objectifs assignés par l'entreprise. Mais lorsqu'il s'agit de défendre ses propres intérêts, nous voyons que tous ces génies disparaissent. Leur fertilité intellectuelle disparaît. On sent qu'il y a une entreprise. Ça veut dire que cette entreprise, il n'y a que des personnes frustrées dedans. Ça veut dire qu'il y a une bombe à retardement. Et le seul conseil aujourd'hui que j'envoie à la direction d'Orange Mali, c'est que ces réalités sont propres à Orange. Orange Bardoni B. Les travailleurs sont frustrés. Wallahi dono be. Et cette bombe est déjà, le compte à rebours est déjà enclenché. Il faut s'asseoir, il faut écouter, il faut mettre les travailleurs dans leurs droits. L'inégalité qui existe, inégalité est en droit. Même entre ceux qui ont le contrat Orange, il y a cette inégalité qui est là. Prime de dosso, etosro, action bénévole, action tébolo. Ça veut dire que comme on a kamika, donc à entreprise n'y a fait la dis-toi que tôt ou tard ça va exploser. Et Orange tel, si le DRH aujourd'hui, s'il est conscient de tous les dangers aujourd'hui qui se trouvent au sein de son entreprise, qu'il accepte, qu'il prenne le courage à bras le corps, qu'il accepte de faire face à la réalité. Il est malien comme tous. Et il aura le soutien de travailleurs d'Orange Mali. Le DRJ, acceptez de prendre vos responsabilités. Aujourd'hui, ces violations de droits existent à Orange, vous le savez. Acceptez de prendre toutes vos responsabilités et vous serez tous soutenus par le personnel. Allez, mettez ce directeur à sa place. Il faut mettre fin à toutes ces violations au sein d'Orange. Mais c'est possible. C'est possible. Ce n'est qu'une décision, une question de volonté. Que les gens acceptent au moins. Où est partie la fierté malienne? Au moins qu'ils acceptent. Ce n'est pas, en tout cas, on ne demande pas l'impossible. Il faut les obliger à respecter d'abord les textes de l'État malien. Et puis il faut les obliger à respecter les engagements de l'entreprise. Ni action sinon ni orange on sigi bibi là wallahi il n'y a que des frustrés. D'accord. Madame, une question est déjà là. On a la ligne est claire. C'est-à-dire, il y a une assignation de Blacata tribunal là. Ou assignation qu'on a même pas qu'on a donné le jour. C'est-à-dire, quand un contrat est requalifié nos contrats en contrat de travail CDI avec Orange Mali.
ani droit minnu kan ka sara ni u k'o sara an bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin ko in na mais pas forcément k'olu jagoya c'est maintenant à eux an kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kiiri tigɛ sariya kan an b'a fɔ ko k'an dɛmɛ dɛ ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma ka nkalontigi ka nkalon d'a ma an b'o de ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ et puis madame anw kelen tɛ nin situation in kɔnɔna na koyi c'est-à-dire mɔgɔ 151 personnes o de taara ni plainte o de sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan collectif ka tribunal saisi sinon mɔgɔ min gɛnna ka bɔ orange la directeur kura nalen ni sisan cɛ i n'a fɔ monsieur Bagayogo c'est à peu près 1000 personnes mɔgɔ 1000 kɔnɔna na ne y'o gɛn ka kun jumɛn b'a kɔfɛ et puis a bɛɛ gɛnna sans préavis a mɔgɔ dɔgɔyalen san 3 de sinon a bɛɛ ka daminɛ 3 ans à 17 ans 17 ans de service ni AMO ni INPS i tɛ AMO sɔrɔ i tɛ INPS sɔrɔ e kɔni bɛ baara la dɔrɔn o kɔrɔ n'i sara dɔrɔn c'est fini pour toi quoi f'u y'i ta cette lutte là même si c'est à refaire an bɛ segin a kan hali n'a fɔra ko ka segin a kan an bɛ segin a kan ni min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la. Mariam an ka laɲini fɔlɔ o y'a mɛn tribunal o ye ka justice rendu. D'abord franchement nous on est très confiants parce que n'i ye nin procédure in daminɛ lajɛ an passera inspection na franchement inspection y'a jɔ a jɔyɔrɔ direction régionale y'a jɔ a jɔyɔrɔ direction nationale y'a jɔ a jɔyɔrɔ aujourd'hui olu ka note ani olu ye baara min kɛ nin ko in na nous réconforte o bɛ se ka anw waleya o b'anw bisigi k'a fɔ aujourd'hui la direction nationale du travail c'est-à-dire le tribunal du travail au bɛna kɛ nin ça ce serait la continuité de ce que les autres là ont fait olu ye baara min kɛ parce que ni nin ma tranché non seulement on va perdre tɛ dɛ l'État perd beaucoup de choses dans cette histoire. Madame je ne suis pas affilié à l'INPS ni à l'AMO. Aujourd'hui, ni est affilié à l'INPS ni à l'AMO pendant 10 ans. Qu'est-ce que l'État gagne? Combien l'État gagne? Moi, qui n'ont pas été affiliés à l'AMO et à l'INPS. Aujourd'hui, c'est une perte énorme pour l'État. Donc, aux violations, nous, c'est-à-dire, l'État même sait qu'aujourd'hui, un État fort, elle doit être en mesure, c'est-à-dire de freiner toutes ces mauvaises pratiques. Un État fort doit être en mesure de contrôler toutes ces grandes entreprises, les multinationales. Qu'est-ce qu'ils font? Comment est-ce qu'ils procèdent en matière de droit, en matière d'impôts, en matière de paiement, de traitement de l'ITS, tout ça. Il y a un BTS qu'on prélevé, il y a déclaré. Il y a fait. Donc, franchement, le tribunal du travail a bien joué. On est dans le là. Le cas il faut. Aujourd'hui, on soutient vraiment le peuple. On remercie le peuple malien. Madame, il boira yoro. Makan fla de mo d'accord. Anya ouye, anya ko kibarame. On tout sigle tena ka foko. Orange Mali bi se ka keta. Ko mais avec Mali kura ko wallahi akana kelem la aya se fa dana. Orange bi ni war bainso. War bainso orange de se ka Malion blau ka hake kuno bum o waru kuma ne malen e malen mun me fa orange ka kanke. Nous m'a dit un moment, vous tenez un coffre de vous. Tenez un coffre de encore nous on est vraiment serein. Le 3, le 10. D'accord. Madame, bon, il gagne une gagne. Tout d'abord, au tribunal, il y a planning. Donc, on ne sait pas détailler badou là. Bon, tribunal, il y a un planning qui est bon. On me doque le 27, on me doque le 3, on me doque le 10. Donc, au tribunal, il y a un planning.
Voilà, parce que en fait ni an ka dossier bɛ don tribunal la wagati min na, c'est à dire que dɔw kun bɛ activité la, dɔw kun tɛ activité la. Voilà, donc kulu fila kun don o wagati. Bon, maintenant de fait que tribunal k'a fɔ bon an bɛ dɔ kɛ le 27 ka dɔ kɛ le 3 ka dɔ kɛ le 10, bon o ye tribunal yɛrɛ ka planning ye. Bon an tɛ se ka détail ba fɔ o la, o ye tribunal yɛrɛ ka fɛn. Mais madame n bɛna kuma fitinin fara parce que nous femmes ça ni dukure kuma ni ɲɛ. Bon, je pense que kuma bɛɛ fɔra, mais n bɛ fitinin dɔrɔn fara kuma kan pour que kuma kana janya kosɛbɛ. Madame o fitinin tɛ dɔ wɛrɛ ye. Madame n'i y'a ye hali Orange bɛ travail temporaire ta k'a sɔrɔ Orange yɛrɛ ni travail temporaire tali man kan, dɔ wɛrɛ tɛ parce que Orange b'a fɛ jamana kan ka sɔrɔ min kɛ, Orange tɛ fɛ ko a to jamana o sɔrɔ ka don jamana kɔnɔ. N'o tɛ a fɔra k'e ni travail temporaire tali man kan, ni e ye travail temporaire ta, cela veut dire que e bɛ ka sɔrɔ dɔ de kumaniya jamana ma. Madame n'i ye Orange ye mɔgɔ min bila direction kura in ka nali k'a daminɛ 2022 ka na se bi ma, komi an ye taa ni ka segin k'a kuma kan, a bɛ se mɔgɔ 1000 ma. Madame n'i y'o mɔgɔ 1000 yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ, Madame n'i ko k'i bɛ olu ka sara yɔrɔ min kan ka taa jamana waganden kɔnɔna la, jamana kɛsuba kɔnɔna la, Madame n'i ko k'i b'o ta k'o lajɛ, Madame a bɛ se miliyari caman ma. Donc an b'a bisikiya k'a fɔ Orange ye mɔgɔ 1000 min kɛ, dɔ wɛrɛ tɛ, non seulement u kan ka wari min sara jamana wagandenba ye o kana se ka sara, maintenant olu ka se ka wari ba sɔrɔ k'a labɔ ka taa, parce que Orange tɛ multinational le don, Mali entreprise tɛ. Orange ka action fanba ye Sonatel de, n'o ye Sénégalais. Sénégal fɛnɛ Sonatel action fanba o ye France Telecom de. Donc ni an y'a ta k'a lajɛ, i m'a faamuya, an bɛ se ka bisikiya k'a fɔ ko Orange yɛrɛ entreprise française de. I y'a faamuya. Donc o b'a yira k'a fɔ Orange bɛ sɔrɔ min kɛ, au lieu que sɔrɔ in ka don an ka jamana kɔnɔna la, an jamana kɔnɔdenw ka sɔrɔ in lawasaya ka se ka sɔrɔ in kɛ cogoya min na an ka jamana bɛ se ka développer, mais Orange bɛ ka maliyɛndenw de gɛn ka bɔ baara la, ka maliyɛndenw ka baara halaki, ka maliyɛndenw sigi u sen zamana kɔnɔ pour que sɔrɔ min kan ka taa hali jamana wagandenba kɔnɔna la o kana se ka taa. Donc madame an b'a fɔ jamana kuntigi yɛrɛ ɲɛna, an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna, madame Orange bɛ k'o sɔrɔ min kuma na, madame ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Orange kan. Madame hali anw bɛ bureau de placement minnu ka bolo kan, ni kulu dɔw bɛ yen nɔ ni y'olu déclaré INPS ni AMO la, madame kɔsannin na an y'olu enquête bɛɛ kɛ. Madame ne y'a f'i ye k'a fɔ ko bureau de placement ninnu bɛ taa wari min fɔ INPS la k'a fɔ ko o de y' an ka sara ye, alors que n'i bɛ taa sara min déclaré INPS la, i bɛ taa tigi ka salaire brut tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ madame nin de ye e ka sara ye, foyi ma bɔ a la fɔlɔ, jamana ta ye min ye o si ma bɔ a la, donc i bɛ nin de sɔrɔ. Donc an ka bureau de placement ninnu kan ka t'o min déclaré la madame n bɛ exemple d'i ma, ni mɔgɔ min ka salaire brut ye 600 000 par exemple, i bɛ taa sɔrɔ madame u talen bɛ 84 000 ou bien 80 000 de déclaré, madame o écart lajɛ, voilà. Et puis u bɛ min ta i ka salaire kan n'a bɛ f'o ma ko ITS, madame o fɛnɛ min kan ka sara jamana kɛsuba kɔnɔna la, madame i bɛ taa sɔrɔ ni e ka ITS min bɛ bɔ e kun n'o bɛ se, madame exemple ta n yɛrɛ kan, madame ITS min bɛ bɔ ne kun dɔɔni de b'a jɛ 230 la kalo kalo ka to baara la, mais madame n kelen ka taa INPS la ka taa a lajɛ wari min bɛ bɔ ne kun est ce que a bɛ ka taa verser wa au moins jamana ka se k'a tɔnɔ bɔ. Madame n taara a ye k'a fɔ madame min bɛ bɔ ne kun ala tilancɛ tɛ ka taa jamana kɛsuba kɔnɔ, donc ne b'a fɔ bi madame jamana ɲɛmɔgɔw Mali autorité yɛrɛ ka wuli ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ. Madame fantanya b'an ka jamana kɔnɔ, wallahi dɔw de tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ, n'o tɛ Mali la n'a ko bɛ ka kɛ komi a kan ka kɛ cogo min na, madame an bɛɛ b'an ka nafa sɔrɔ. E bɛ taa wari ba tigɛ ka bɔ dɔ kun ko parce que k'a bɛ taa jamana wagandenba kɔrɔ, ja madame e bɛ taa ka taa ni e kan ka taa 30,000 sara e bɛ taa ka taa 5000 sara walima 6000 sara k'a fɔ ko e b'o de tigɛ ka bɔ wari tɔ e b'o kɛ mun? Donc madame dɔw de bɛ k'a ka diɲɛlatigɛ dilan n'u ye k'o kun n'a jamana ma. Donc ne bɛ min fɔ madame o de ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka wuli madame ka nin ko in ɲɛɲini.
Madame, je mets quiconque au défi. A relever, on a relevé Bembolo. N'a ye jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn ja u kan wele n bɛ taa n ka relevé de la. Madame, ne san kelen madame wari min bɛ tigɛ ka bɔ ne kun a ma taa jamana kɛsu kɔnɔ mais n bɛ plainte kɛ dɛ parce que n tɛ se k'a faamuya k'a fɔ nin bɛ tigɛ ka bɔ ne kun k'a bɛ taa jamana parce que mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen i bɛ taa sɔrɔ wari bɛ se ka kɛ ka mɔgɔ dɔw ni sauver o bɛ se ka kɛ ka jamana yɔrɔ dɔw dilan a b'o tigɛ aw bɛ t'o dun aw tɛ t'o déclarer ka da mun kan madame. Donc nin bɛɛ de bɛ ka fantanya kolokolo an ka jamana kɔnɔ madame, nin bɛɛ de bɛ ka kojugu kolokolo an ka jamana kɔnɔ. Donc a sera jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka wuli madame bi madame ka nin ko in ɲɛɲini madame. Wallahi manka gagné min bɛ ninnu bɛ sɔrɔ min kɛ n'u b'o wari sara yɛrɛ ka don jamana waganenba kɔnɔna la madame. Entreprise foyi tɛ Mali kɔnɔ, entreprise tɛ Mali kɔnɔ min bɛ profit kɛ min bɛ sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ Orange kan a tɛ yen. Mais madame, a fɔra k'e yɛrɛ ni travail temporaire tali man kan e bɛ t'o ta mun na? E b'o ta parce que i b'a fɛ ka wari min don jamana kun i t'a fɛ k'o de kɛ. E bɛ taa mɔgɔ 1000 gɛn ka bɔ baara la ka jamana kunbɛn n'a sɔrɔ ko entreprise bɛ déficit dɔ de kɔnɔ, entreprise bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ a tɛ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ se k'a faamuya. Mais madame, mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko Orange bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Madame, n'i ma crédit ta i tɛ weleli kɛ o, n'i ma crédit ta i tɛ forfait i tɛ connecté o. Donc diyagoya de bɛ i kan n'i b'a fɛ ka téléphone ci i bɛ crédit ta, n'i b'a fɛ ka forfait ta i bɛ crédit ta. Donc an tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko an maliyɛnw de bɛ o wari ladon Orange kun an minnu yɛrɛ b'a baara la an t'a nafa sɔrɔ fo o nafa bɛ taa di mɔgɔ wɛrɛw de ma. Donc madame, jamanakuntigi ka wuli ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ ka nin kungun ni nin ɲɛɲɛ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na. A yɛrɛ ka hali n'a yɛrɛ bɛ plainte de ladon sariya la, sariya yɛrɛ ka wuli parce que an ye dossier d'a ma dɛ. Normalement nin kan ka kɛ vérificateur ka dossier ka taa nin ko in ɲɛɲini. An bɛ k'a fɔ média de kan vérificateur kan ka wuli ka taa nin ko in bɛɛ sɛgɛsɛgɛ. N'a mago bɛ preuve la preuve b'an bolo. U kan ka wuli ka nin ko in bɛɛ sɛgɛsɛgɛ madame. Jamana ka misigara zarati bɛ wo kɔnɔ madame u ka wuli k'a bɛɛ ɲɛɲini k'a bɛɛ fɛ. Donc o de kun ye n ka kuma ye. Maintenant n b'an ka tɔnden bɛɛ fo, n b'a aw yɛrɛ fo, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Madame, an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ kɛlɛ in ma nɔgɔ an b'o de fɔ an ka mɔgɔw ye. Kɛlɛ in ma nɔgɔ dɛ madame. Kɛlɛ in dabɔ kun de madame an ka fantanya. Madame, kɛlɛ in dabɔ kun de an ka sigi an sen samara kɔnɔ. Madame, kɛlɛ in dabɔ kun de k'an ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ. Mais madame, mɔgɔ i b'i ta la Ala b'a ta la. Madame, i bɛ jɔ tunin dɔ la i sirifu bɛ bɔ a la. Madame, mɔgɔ si tun tɛ se ka da la k'anw ni Orange bɛ se ka se fo nin niveau ma. Madame, an déterminelen don dɛ. Wa an y'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'i sigi a kan. Orange ye multinational de ye. Hali an minnu bɛ kuma la média ni fɛngɛw kan madame. Orange bɛ se ka fɛn fɛn y'u ja a kɛra agression ye a kɛra fɛn o fɛn ye u bɛ se k'a fɔ k'u b'o ta k'an sɛgɛrɛ. Donc an kɔni bɛ min fɔ jamana na kɛlɛ in kana bila. Kɛlɛ in kɛra a kɛra anw ɲɛna o a kɛra anw kɔ madame kɛlɛ in kana bila. Donc on reste déterminé, on reste engagé. Mɔgɔ si tɛ se ka bɔ i ka jamana kan k'a fɔ k'i bɛna anw fantanya an ka jamana kɔnɔ. Mɔgɔ tɛ se ka bɔ i ka jamana k'a fɔ k'i bɛna an sigi an sen samara kɔnɔ an ka jamana kan. Madame, a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini. Donc Asimi min ye premier responsable ye jamanakuntigi a ka wuli dɛ. An ye dossier in d'a ma. Madame, an ye dossier in d'a ma. Président yɛrɛ ka dossier in ta a mɛn a ka wuli a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in na. Madame, n'a ma wuli a ma ɲi dɛ parce que jeunes dɔw de halakilen don, jeunes dɔw de sigilen don u sen samara kɔnɔ, jeunes dɔw de ka baara tiɲɛnen don. Président yɛrɛ dun ye jeune ye an kɔrɔkɛya de bɛ s'a ma. Donc a ka wuli a dɔgɔninw de tɔɲɔnnen don, a dɔgɔninw de bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Donc a ka wuli a ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ. Madame, ko caman bɛ ko in kɔnɔ dɛ. Donc an b'a ɲini président fɛ, an b'a ɲini Mali justice fɛ ka ko in sɛgɛsɛgɛ ko min bɛ Orange kɔnɔ u k'a sɛgɛsɛgɛ. Donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka to bɛ kuma la salala Mamadu. D'accord. Madame, yani ka kuma la ban fɔ n bɛna kelen dɔrɔn fɔ teliya la. Monsieur Bagayoko y'a fɔ cogo min k'a fɔ Orange ye multinational de u ka sira tɛ maliyɛnw bɛ sɔrɔ min kɛ n bɛna kelen dɔrɔn fɔ Orange la Mariam hali Orange ka carburant dɔrɔn
atete Mali station na Mali station Orange ka mobile mun be no abe fo ma véhicule de service Orange ka carburant te tawla we ka fo amena dron ambe warche ka bo Mali dron ambe tanay bo ambi fo Mariam ka Mali kunafoli laje ba be laje fo ka nos camarades de lutte ka funyana hukumunyu de rester déterminés ni kelen mo sita ka no la na yerete kelen ya to ambora fen chama kalama par exemple bagaya ko ya fo chogomi hali INPC la anga cotisation min be no kunga nga ta sara o kun te ka ta sara gagné u tara montant do verser u yere et puis u be pampan kalo kuna do tala we 100 flyer blaire u be 100 kele u te ka ta sara bon ne tra retraite la retraite du fana mi ni cotisation min bo ni tra retraite le bo de soro ambe bela jelen fo kayere fo Mariam ka ka ñemogo fo ani aka technicien nunu bela jelen voilà anga foli bawe kosoba kosoba yere de Mariam merci. Ne be militant bela jelen be ostom fu kosobe ade ni bulika joke anga ko ina depuis ko indamne parce que en barani la lutte syndicale depuis le début. Il y a Eric Sokuba, Boubef. Franchement, Kobe Daranunga, Kobe Daruka, un salaire réduit, un poste réduit, ou Bekera Orange aussi, c'est comme ça. Fait un peu Daranunga à cause de Boston Bay, Audika Kelela, fait un peu Daranunga, c'est comme ça. C'est pourquoi quand on regarde aujourd'hui au sein de l'Orange Mali, ça fait peur, ça fait pitié. Souvent ça fait pitié. Comment est-ce qu'un Malien peut être réduit au silence chez eux? Comment vous faut pour la détermination là? Les Maliens font beaucoup de personnes qui nous suivent et en bas on regarde plateau. Aujourd'hui en caméra plateau, Tchamanka ou Masson, parce que Orange de connexion. Beaucoup de journalistes ont eu peur de diffuser nos informations parce qu'ils ont des contrats avec Orange. On se demande où est la déontologie du métier. Est-ce que ces gens peuvent se dire journalistes? Est-ce que ces gens peuvent dire aujourd'hui acteurs de médias? Où est la déontologie du métier? Franchement, en bas au fond, d'autres fois, franchement, on a folie de Malien Beladjele, on a folie de gouvernement. On a folie également le président du chef suprême des armées, le président de la République, le général d'armée Assimi Goïta. On a malien bela jelen fou. Katla ku fouye ku siri. Ni quoi? On tenu d'abla, on c'est fada. Fada. Malien y a foin chugo, mime foin chugo. Ou on a foyer devant les médias car pour cette situation, nous allons mener cette lutte jusqu'au bout. On a ça. Merci. Janvier là-bas, en février dernier là, le 27 janvier, le 3 février, le 10 février, amako ala radio kokole yurana amjidi anga de manasha de tufa amjidi anga de mananye noka akacha kuma chama ancestor mawe sigami kuma abe ulame amuka jawi amuka boje pachama feka ali ama uwa kon ka boje wa amba jige kona kamila wala chama soro ka bo uyo wala sara tuka kona chama soro ula nyono che amako ala radio kokole yurana au kamila